bali nyine balu ambe au bela jelenfo ka wale nyumando ka uniche au hadana la Renouveau télé ale sugantili la Renouveau matin ni o kene sigitola au ye wala saka ko kuna fonia ku follow di auma Renouveau télé la jabaro ame folidi au kilingilina bela jelima malikono ani maliko ka mawo mo sogolino anani sanga konnala anga foli be bela jelenye biye arabaye février kalo kile mwan fla samba fla ani mwan saba Renouveau matin o kene bena daile orola anga foli be ankanu mbawi au munumika an la jako sogonno la ambe au foka kenyana ko wakatu chugo yawe munu sira wa bara rolo ka foli be anno la me baga jamakulu amana sigi kenen kan dongodo ante nyina au ko sanga ani wakati radio Renouveau la me bagaw ambe au ka foli ke la jelen fo ko be ki bisimila bi araba jemuka aleka ola anga dibila barake bagaw anga foli babe uye la bembe la jelen sigi senkan pembe taliko kuna funula amina do olu kononana so ko madena tuguni ina fo don temeluna kuna funi sanuma otena ke machine negela isabula anteke korola falinu so ko madena fene ka obela jelela si au mabonya ni karama kononana wala sa o kelengeni na beste ka bokuna sirila au ka big clip kuntala o konnala studio baminda o kononana yanno isa ka basidi bebea kafara Umaru ko itaka ani Fanta Tumuta amena do kibori o konnala ko bela jilenki bisimla Umaru ko ita in sokoma Fanta Tumuta abe chugodi alhamdulillah mi encore bashitila alhamdulillah ini soliga bo mba yereni ça va bashi foi tenela kori gele o mi sore na to siraga bi alhamdulillah ma gele asoro kenya no wakatu nu chugo yawe dombe manka Fanta Tumuta ambe alame bo bela jelen foni sangen kono na ina fo ye bismillah like chugo mina maminu be ko bisulugo sona mo bela jelen fo ko bismillah Umaru Koita andali malaka foka no maga bela jile bisimla mne bunya ani karama konnala sabula ukorotele no wefeka do yalma kibore ambe anga jamana kunka ukanu maga kuka usogolinto auna bela jile konna bokum pana kuna funi nyuma ali kononana sonye don Umaru Koita alebe na don kibaru daile kibore ya chama umbe don kibaru konnala bi mini awe na nimsi wasa chama soro ola bi aunga wala li kononana ni o decryptage ina fo awa kala madungu do ame pumasi ta ka masala o kan isa ka babe nyefoli jonjon ke aw ye wala sa aw famiyali ke biso ko madaina kuma se mimi ambolo koro o de mission d'écoute oyoye mission d'écoute isa ka babe no koro fani ani anya ata wale ya min kama ka nyefoli jonjon ke aw ngabi mawlele so ko madaina ametaka Kenya ba ka ofeno fengon betalike Kenya ba population na olu wulika job bake ningu ka siraw bela jelen tige dogo kun temelen konnala ka sibabu yake ko geleya mimbe olu kanu obe kuranko geleya okofo wala sa familial jonyo ke Kenya ba ka olu ka ni wulika join nu ka ni geleya nunu kan amena wule bla bujaloma alere radio danaya manyemai anabena nyogala suro ka siko kiboro yaudi maliden kelengele na ma Kenya ba ka olu kun kan bi ko ni février kalo klem wan flayel ma bido imbe tariku jumene ko fo o la selube nake ema fe jemukan kono nana sori Ibrahim Diallo be bisimla tan nga sekin kiboro yaw olu kan so mada yele ko be yanno kuna fundi gafe nya fura folo la selu amena o kiboro yaw di aw ma bi so mada ina kenya kuna funi kono nana Dr. Sako be na nyafoli ke hawa danyu ka wulika jo okum konnala bana min kan o de AVC soni o kiboro yaw be di aw ma Alexiko Amaso Alexi Masomima abetemeni o la seluye anwa dum foliduma obeanno president Bataki obe fenebe daele o konona kuna fonyo ka o la se jamana kuntigima o kofe maliden kilingene na kasika familial chama suro o kununu kanala ka befo ka bela jelen wale nyumando wakati bolo da chogo ale debe anwa baro daele dongodo Umar Fanta Tumuta kuna funi di wakati o sira keren nyala don kibaru ale konnala la sira be dima iga temeni munu salwe Fanta Tumuta ni sira jami temeni baratu yo ye ina fo la dala kula bakruba saba o me ambulu kuna funi miseno mena do mi fe wala sa ka mbo kuma sirila bakruba saba o betalike anga fintikila ka la keren nyala kulu mimbeno ni abijetia de kaletiki ko fo ko ulu ko ni bulu dabba mo ci do ka fara o ka mi metalike marfo la uyo o fana mene ni walena amena ndadu la ko wala Minisma keleke chawla irala ka fo ko ma saba ulu ni tora femi koni mugu perenta do o barola amena ndadu o fana na ka o nyafo o nyana
ka fara o ka ka kɛ ni maison de la presse waleya min kɔni ale sɔrɔ ka bɔ maa dɔw yɔrɔ o kɔni waleya o kɔni kɛra sababu ye ka maa caman min bɛ politikimaw kɔfɔ ka se kunnafonidilaw ka ɲɛmaaso ni minisirisow ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni wulila ka taa u ɲɛda nin yɔrɔ kofɔlen kan ni u ka dusumakasa yira a kow la an bɛna an da don nin bɛɛ lajɛlen na ka walawala sisan ni Awa Tafili Ture ale ka yamaruya ye. an bɛ segi ka foli kura ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma maa minnu bɛ yen nɔ ko olu bɛ soli k'u sɔgɔna Blankaw fɛ ka tɛmɛ Joyila fo ka se Kitakaw fɛ yen nɔ ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bisimila an ka kunnafoni ale kɛnɛ kan kunnafoni nacogoyaw la i n'a fɔ an y'a fɔ aw ye bakurubaw la cogo min na fɛn min kɔni ye banbagaci 7 ɲɔgɔn na olu kɔni bɔnɛna u nen na min ye u bolola marifaw ye min bɛ marifa 2 PM ale kofɔ ka se fusil de chasse ma ani ka se minɛn caman wɛrɛw ma bolimafɛn sen filaw ani ka se talikiw ma fɛn min kɔni an ka finitigilakaw ye olu ye u bolo da nin waleya ninnu kɔni kan maa banbagaciw dɔw olu fan fɛ ka tɛmɛ ni u ka wulikajɔ dɔ ye min kɔni kɛra an ka finitigilakaw ka kɛlɛbolo min bɛ yen ni o bɛ GTA kɛlɛtigi o kofɔ ni a baaraw yɛrɛ kɔni kɛra yɔrɔ la ni o bɛ Sama Sukura Tom Wonkoro ani ka se Masakane ma ni ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ni fɛn min ye Jala Sagu o bɛ taa kilomɛtiri 60 o ɲɔgɔnna na ka tɛmɛ ni kunnafoniya min sɔrɔla finitigilakaw olu fan fɛ ni waleya ninnu yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko a kɛra février kalo tile 15 de kana bila tile 17 na ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na fɛn min kɔni ni maa kofɔlen ninnu ni o bɛ GTA D kɛlɛtigi kofɔ olu ka ɲɛma ale kɔni y'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ni waleya na ni o bɛ tali kɛ commandant Abdullah Wahab Kulubali ale la wa a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin a ka cɛdenw ma u ye nin wulikajɔ min kɛ walasa ka se ka nin waleya kɛ a y'a yira k'a fɔ fana ko u n'u cɛsiri halisa walasa ka se ka wulikajɔw kɛ maa banbagaciw bɛ yɔrɔ yɔrɔ la nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ni ka taa u woloma ka bɔ wo kɔnɔna na ni ka boloda u kan. an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa a bɛ waati bɔ fɛn min kɔni ye karamɔgɔ 2 min kɔni minɛna kalanso la ni o bɛ Senu kalanso dɔnniyaso kofɔ Sibiribabugu Senukaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ commune 6 ale kɔnɔna na o waleya kɔni hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ nin kalankaramɔgɔ 2 na a yirala k'a fɔ ko olu kɔni u bilala u tɛmɛnen kɔfɛ cour kiiritigilamaw olu ɲɛkɔrɔ cour d'appel la Bamakɔ nin waleya min yɛrɛ kɛra ka bɛn jumadon février kalo tile 17 san 2023 ma ni maa kofɔlen ninnu yɛrɛ ni u minɛna a kɔni yirala k'a fɔ ko a kɛra wulikajɔ caman ni kɔfɛ u ka bilali kɔni kɛra wulikajɔ caman ni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ekɔli karamɔgɔw olu kɔni kun wulila k'u ka dusumakasa yira nin kofɔlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ SNEB la ni o bɛ ekɔli karamɔgɔw ka lafasali tɔn o kofɔ ka se kalandenw ma bolopɔli caman kɛra nin ko in na o waleya sugu o kɔni kɛra sababu ye gendarme 2 min kɔni kun taara nin kalankaramɔgɔ ninnu minɛ u ka yɔrɔ kofɔlen na ka olu minɛ k'olu do bɛrɛ la ka fara o kan min bɛ tali kɛ gendarme ka ɲɛmaa la ka ale bɔ a sigiyɔrɔ la o kuma na sa kɔni yirala k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu kɔni kun minɛnen don nin waleya in na a yirala k'a fɔ ko kiiritigilamaw kɔni ye u bila. an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa kɛnɛ dɔ kɔni sigira an ka jamana kɔnɔna na kɛnɛ min yɛrɛ ni a nunu baaraw kɛra jamana ɲɛmaa fɛ colonel Asimi Goïta ni o bɛ tali kɛ groupe régional Afrique de l'Union internationale des magistrats olu ka baaraw la o kɔni daminɛna an fɛ yan ka bɛn kunungo tarata février kalo tile 21 ma nin waleya in kɔni bɛna kɛ sababu ye min bɛ kiiritigilamaw ko fɔ u ka se ka hakilila jagabɔ kɛ min ye adamadenya hakɛw ye ka ɲɛfɔli kɛ o kan an ka jamana kɔnɔna na ani ka se adamadenya hakɛw bɛ hakɛ min na waati min na an ka jamana ale bɛ gɛlɛya kɔnɔna na Amadu Jara ale kun bɛ yen nɔ a ye min sɔrɔ an ka aw lamɛn. Ni lajɛ min yɛrɛ bilala sen kan n'a bɛ wele conférence du groupe régional africain de l'Union internationale des magistrats min yɛrɛ bɛ tali kɛ kiiritigilamaw olu ka lajɛ kan n'a yɛrɛ bilala sen kan lafasali kɛ jɛkulu fɛ kirikunda n'a bɛ wele syndicat autonome de la magistrature a bɛna kɛ sababu ye maa minnu jɔlen bɛ adamadenw ka hakɛ o koɲɔw kama ka se ka kuma o waleya ninnu kan kɛrɛnkɛrɛnyana ni gɛlɛya bɛ waati min na jamana minnu kɔnɔ kɛla sababu ye farafinna tɔnba jɛkulu ɲɛmaa ma min yɛrɛ bɛ tali kɛ kirikunda ani diɲɛ yɛrɛ jɛkuluba o kiri ɲɛmaa ma ka jɛkulu ninnu kofɔ o y'a yira k'a fɔ o jɛkulu ni sigikun tɛ politiki ko ye wa o bɛ kɛ sababu ye ka se ka ba don adamadenw ka hakɛw la ni lajɛ yɛrɛ baro sen ye promotion des droits de l'homme en période de crise
n'o ye ka adamadenw ka hakɛ don ba la kɛrɛnkɛrɛnnenya la gɛlɛya waatiw kɔnɔ. A kɛla waati ye camancɛ fanga ɲɛma ma ka yira k'a fɔ k'a cɛ sigilen bɛ walasa cogo min na ka se ka adamadenw ka hakɛ don ba la, wa k'o y'o miirinanba dɔ ye kabini bi tɛ. A ko misaliya la i n'a fɔ Charles de Kurukan Fuga o b'o sɛbɛntiya. N'a bilara sen kan bi tarata janvier kalo tile 21 Bamako, n'a yɛrɛ kan ka ban février kalo tile 25 ni san o san lajɛ mina kɛ sababu ye maa minnu jɔlen bɛ adamadenw ka hakɛ koɲɛ kan ka se ka kuma waleyaw yɛrɛ kan ani gɛlɛyaw kan min yɛrɛ bɛ tali kɛ banbagaci walew kan. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa ka kɛ ni banbagaci wale kɛlɛli ye ani ka kɛɲɛ fanga dafiri ale ko ye CEDEAO kɔni kun ye a hakilila ta a bɛ waati jan bɔ k'a fɔ k'u na fanga dɔ bila sen kan min kɔni bɛ se ka nin waleya fila in ka olu kunbɛn o hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni kɛnɛ min kɔni lajɛ min kɛnɛ kɔni sigira Addis Abebakaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Union africaine ale ka hukumu kɔnɔna na ni CEDEAO yɛrɛ ye a ka lajɛ kɛ o kɛrɛfɛla la u kɔni kumana nin ko in kan ni a waleyaw yɛrɛ kɔni kɛra ka bɛn février kalo tile 18 san 2023 ma fɛn min kɔni jamana ɲɛmaa minnu bɛ CEDEAO kɔnɔna na o kumana nin waleya in kan nin waleya in yɛrɛ la fɛn min kɔni ye ɲɔgɔn dalajɛ min kɔni kun kɛra Guinée Bissau ka bɛn décembre kalo tile 19 ma san 2022 ni chef d'état major kɔni kun ye ɲɔgɔn ye CEDEAO chef d'état major kun ye ɲɔgɔn ye ka hakilila jagabɔ nin ko in kan jame min kɔni bɔra o ko la o kɔni dira fɛn min kɔni ye jamana ɲɛmaaw ma nin kɛnɛ in kan kɛnɛ min sigira Addis Abebakaw fɛ yen nɔ o kɔni hakilila jagabɔ kɛ a ka waleyaw miiri min bɛna kɛ sababu ye u bɛ se k'u fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na nin kulu min kɔni fɔra ni a bɛna banbagaci wale kɛlɛ ani ka se fanga dafiri ale kow ma ka se ka o bila sen kan a ko mana kɛ cogo min na an n'an da don a la don nataw la ka a walawala. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa ka kɛ ni EDMSA ni o bɛ Société Énergie du Mali ale ko fɔ ni minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsin bɛ musaka ko ma ale ka dɛmɛ ani ka se minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsin bɛ dugu jukɔrɔ kow ma jiko ani kuranko o ma olu kɔni ka dɛmɛ ye fɛn min ye EDMSA ale ye kɛnɛ dɔ sigi kɛnɛ min yɛrɛ laɲini kɔni ka se ka musakaw ka olu bɔ min kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye fɛn min ye kuran taabolo sira kuraw ka se ka o bila senna an ka jamana kɔnɔna na an bɛna taa Baco kɔni ale kun bɛ a min sɔrɔ an ka ɲɛmadaw fɛ. L'énergie au Mali ale ye wali ye min bɛ kɛ sababu ye ka kɛnɛ dayɛlɛ dɛmɛbagaw ani musakadilaw ye ka hakilinaw falen falen ani ka ɲɛfɔli kɛ cogo min na baarabaw bɛ se ka bila sen kan. EDMSA ye kuran bayɛlɛmali sira la a taa ni ka segin fo ka taa se a dili ma mɔgɔw ma. Mali kɔnɔna la yan gɛlɛya caman bɛ yen minnu bɛ kuran sira yiriwaliw gɛlɛya kosɛbɛ. Walasa k'o gɛlɛya ninnu bɔ yen Mali gouvernement kɔni y'a sɔnni sigi kuran bayɛlɛmali sira kuraw kan. Ni tile 2 okumu kɔnɔna la ɲɛfɔli bɛna kɛ o hakilinaw baaraw kan. Sigikafow fɛnɛ bɛna kɛ kuranko dɔnbaganaw fɛ. Nin kɛnɛ in kan fana bolonɔbila sɛbɛn kɛra Fenelec ale ni Fenem ni ɲɔgɔn cɛla la. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye i n'a fɔ bakurubaw la an ye a lase aw ma cogo min na min kɔni ka kɛ ni waleya min kɔni taara ka ɲɛsin kunnafonidilaw olu jabalama ni o bɛ maison de la presse ko fɔ ka a yɔrɔ dɔw kɔni tiɲɛ fɛn min kɔni o waleya in kɔnɔ kosɛbɛ maa caman fɛ min bɛ kunnafonidilaw ka ɲɛmaaw ko fɔ ani ka taa se minisiriso min bɛ yen nɔ ni o ɲɛsin bɛ fɛn min ye kunnafonidilaw ka kow ma o waleya o kɔni kɔnɔ kosɛbɛ nin bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn min bɛ tali kɛ kunnafonidilaw ka ɲɛmaayaso ma ɲɛmaa la ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko u na wara don maa kofɔlen minnu ye nin waleya jugu in kɔni kɛ e ma fɛn fɛn ninnu na wo ale bɛ a kunnafoni tɔw lase an ma. Nin ye nin wale in sɛfɔlɔ ye an ka jamana kɔnɔ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fiyewu. Maison de la presse salba lajɛrɛ bɛ to ka kɛ yɔrɔ min kɔnɔna la o minɛnw caman tiɲɛna chaisiw karila vitriw cira daw caman tiɲɛna wa a yirala k'a fɔ ko maa dɔw yɛrɛ fana bana la. Ni tiɲɛninaw ninnu kɔfɛ Maison de la presse maaw olu ye wili ka jɔ kɛ walasa ka plainte do kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ mɔgɔ minnu nɔ bɛ nin wale in na u ka lakodɔn ani sariya ka boli u kan. Ni conférence de presse ni point de presse ninnu n'a bɛ organiser minnu b'a organiser u n'u kanubagaw bɛ na u n'u jɛɲɔgɔnw bɛ na o man kan ka kɛ baasi ye n'olu fana bɛ na ka na kuma de lamɛn ka k'a seereya ye min y'a baasima yɔrɔ ye o ye a ɲɔgɔn nini n'a ɲɔgɔn bugɔ fo ka taa se yɔrɔ kari ma o de y'a baasima yɔrɔ ye ne tɛ mɔgɔw kana point de presse ni conférence ka k'a seere ye bon ne m'a dɔn o bɛ se ka kɛ baasi ye cogo min na quoi sani an yɛrɛ dama ka bɛn ko la an bɛ tila tuguni ka waleyaw ta k'olu yira diɲɛ mɔgɔ la min b'a to mɔgɔ bɛ ɲugun an ka jamana na bon o cɛ man ɲi. Jigiya o jigiya bɛ jamanaden kelen kelen fɛn fɛn la o ye kiiri de an ye ɲini min kɛra an na an ye huissier ta o de b'a dɔn tiɲɛni min kɛra an ye a ɲini fana
kuma in ka taa ka se kiritigiw ma walasa mɔgɔ minnu ye nin waleya jugu in kɛ u ka ɲini k'u ye ka tɛgɛ da u kan u ka juger. Haute autorité de la communication ka fara ministre de la communication kan politiki jɛkulu ani jɛkulu wɛrɛw caaman olu nana maison de la presse la k'u ka dusuma kasi yira ani k'a yira k'a fɔ k'u be kunnafonidila jɛkuluw kɔ. Min kɛra kunu ne hakili kɔnɔ a man kan ka kɛ et puis mɔgɔw ka sɔn mɔgɔ wɛrɛ ka fɛn dɔ fɔ min tɛ e hakili kɔnɔ a man kan ka kɛ kɛlɛ ye min bɛ e fɛ e k'a fɔ min bɛ ne fɛ ne k'a fɔ a bɛɛ bɛ se ka kɛ mais a tɛ kɛ kɛlɛ ye ka sabali. An filɛ yɔrɔ min na i ko sisan maa minnu ye nin cɛni ninnu kɛ olu ma lakodɔn fɔlɔ nka sɛgɛsɛgɛliw natɔ sen na fo u ka lakodɔn ani ka taa n'u ye kiiritigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa min bɛ tali kɛ MINUSMA kɛlɛkɛcɛ 3 la ko olu kɔni ni tora fɛn min ye mugu pɛrɛnta dɔ la maa 5 ɲɔgɔn na ko olu banana nin waleya in kɔni min yɛrɛ kɔni kɛra mugu pɛrɛnta dɔ sababu ye ka kɛ ni a kɛra kununko tarata février kalo tile 21 o kɔni kɛra an ka jamana caman cɛ bolo fanfɛlaw la ni kunnafoniya in yɛrɛ kɔni danganiyara fɛn min kɔni MINUSMA maaw olu yɛrɛ de fanfɛla la. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa ka kɛ ni jaabi ye jaabi minnu kɔni sɔrɔla fonction publique des collectivités ale kow la a kɔni jirala k'a fɔ maa minnu kɔni ye nin waleya ninnu sɔrɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ diplôme kolon ni o bɛ fɔ diplôme o 46 ko o de yera o kow la ka kɛ ni fɛn min kɔni ye maa 400 ni olu kɔni kun bɛ ka ɲini nin ko in na maa 20 ani 253 ko olu de kɔni kun ye u sen don nin baara in na walasa cogo min na u bɛ se ka taa nin tali kofɔlen min bɛ tali kɛ kalankaramɔgɔw olu ka kow la marabolow kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔna na o waleyaw yɛrɛ kɔni baaraw kɔni kɛra ka bɛn karido ma novembre kalo tile 17 san 2022 fɛn min kɔni jaabi minnu kɔni sɔrɔla nin waleya in kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni na ni jateminɛw kɛra minisiriso fɛ min ɲɛsin bɛ kalankow ma a yirala k'a fɔ ko maa minnu kɔni ye san sɔrɔ nin ko in na ko diplôme kolon kɔni bɛ a maa dɔw bolo a tɛmɛ ni fɛn min kɔni ye syndicat dɔ min o kun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ale ka kuma laselenw ye a yirala k'a fɔ ko diplôme kolon min ye diplôme min fo diplôme 46 ko olu de kɔni yera maa 398 minnu kɔni ye sanna sɔrɔ nin waleya in na o waleyaw kɔni ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ to sen na halisa a kow la. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa ka kɛ ni gɛlɛya min bɛ an ka fanga furancɛ mara ɲɛmaaw ani ka taa se sema ani o bɛ kulu kofɔ min kɔni bɛ banbagaci kulu kɔrɔ olu maaw kofɔ fɛn min kɔni ye médiateur international min bɛ nin ko ninnu na walasa ka se ka cɛlabɛn kɛ olu kɔni bɛ ka weleweleda kɛ ko ka se ka kow ka kuma waleya dɔw fɔli ko ka o dabila walasa gɛlɛyaw kana na dukan ka taa fɛ ka taa ni tɛmɛ ni kunnafoni sɔrɔ cogoyaw ye fɛn min bɛ tali kɛ ni maa ninnu ka batakila ni u y'a bila ka bɛn février kalo tile 20 san 2023 ma fɛn min kɔni bɛ tali kɛ ni maa kofɔlen ninnu na ni u ka cɛsiri kɔni bɛnnen don bɛn a bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na cogo min na olu ye laɲini kɛ min bɛ tali kɛ Mali jamana ɲɛmaaw fɛ ani ka taa se kulu banbagaci kulu ma k'u k'u cɛsiri fɛn min kɔni ye bɛn baara min kɔni daminɛnen don o waleyaw bɛ se ka to sen na cogo min na u ye weleweleda kɛ nka hakililajigi kɛ k'a fɔ fɛn min kɔni ye ko fɔ ka bɛn ka se ka kɛ fɛn min kɔni ye gɛlɛya misɛnnin minnu bɛ yen nɔ olu ka se ka wuli fɛn min ye hakililajiginna kabi a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ fɛn min ye kulu banbagaci kulu ye olu kɔni kɛmɛ ko u sen bɔ fɛn min kɔni ye kulu min bɛ sigi walasa ka se ka fɔ ka bɛn kɛ min ye accord pour la paix ale baaraw olu bɛ se ka bila sen kan cogo min na ni u ye o waleya yɛrɛ kɛ kabini décembre kalo tile 21 san 2022 o hukumu kɔnɔna na welew kɔni bɛ ka kɛ walasa cogo min na u bɛ se ka segin ka na cogo min na bɛn kuma o bɛ se ka fɔ fɛn min ye gouvernement ani ka se nin kulu in ma. Kunnafoniko nasira la halisa fɛn min kɔni ye marabolo kunnafoniw ye an ye o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ bakuruba ye ka tɛmɛ ni studio tamani maaw olu ka dɛmɛ ye walasa ka se ka kunnafoni waleya minnu kɔni kɛra an ka marabolo kɔnɔ ka bɛn kununko ale ma an ka jɛ an k'o lasiw lamɛn. An bɛ bi marabolo kunnafoni daminɛ kulukorokaw fɛ yen nɔ yɔrɔ min na maa 270 bugun taara ka bɔ olu ɲɛ kan ka tɛmɛ ni baara cogoyaw ye a jirala k'a fɔ maa 476 olu de kɔni ɲɛ sɛgɛsɛgɛra san 2022 kɔnɔna na min yɛrɛ la maa 272 a jirala k'a fɔ bugun kɔni taara ka bɔ olu ɲɛ kan ka tɛmɛ ni baara tako 3 o hukumu kɔnɔna ye. Ni jateden ninnu kɔni dira nin dɔgɔkun in kɔnɔna na sɛbɛnfura dɔ kɔnɔna na min kɔni dira fɛn min ye ɲɛfurakɛ yɔrɔ min bɛ kɛnɛyaso la kulukorokaw fɛ yen nɔ ka tɛmɛ ni sɛbɛnfura kɔnɔna ye a jirala k'a fɔ muso 132 olu de bɛ a la.
Kanto Kulukoro an bɛ taa Segukaw fɛ yen nɔ fɛn min kɔni baara dɔ ye min bɛ tali kɛ balo ale bilali la ba la o kɔni daminɛna yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma Bourse nationale au céréales la o baaraw kɔni daminɛna kunungo ntɛnɛn ka tɛmɛ ni jamukan min kɔni tara ni tago 17 ye okumu kɔnɔna na o kɔni bɛ tali kɛ ka se ka baaraw bila sen kan fɛn min ye jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ baloko la cogo min na ani gɛlɛya min bɛ dumuniko la ka se ka o wuli maa 200 ɲɔgɔn na min bɛ tali kɛ sɛnɛkɛlaw la jagokɛlaw ani ka taa se bayɛlɛmalikɛlaw ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni sen bɛ nin ko in na ni maa ninnu kɔni bɛna hakilila falen kɛ baloko kan an ka jamana kɔnɔna na ni tile 3 min ɲɔgɔn dalajɛ baara kɔni donna a yirala k'a fɔ ko a hakilimaya bɔra APK ma ale n'a jɛɲɔgɔnw de fan fɛ an bɛ taa kitakaw fɛ yen nɔ maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ko olu garisɛgɛ kɛra yefugeya ye a yirala k'a fɔ ko fura bɛ ka di olu ma o kow la ka tɛmɛ ni kunnafoni sɔrɔ cogoyaw ye fɛn min bɛ tali kɛ mɔnitulu la min bɛ farikolo kisi tile mantɔrɔ ma o kɔni dira ni maa kofɔlen ninnu ma fu nin baara ninnu kɔni daminɛna kɛnɛyaso min bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ka bɛn kunungo ntɛnɛndon ma février kalo tile 20 san 2023 ni hakilila kɔni bɔra kulu de fan fɛ ni o bɛ tali kɛ solidarité pour l'insertion des albinos du Mali olu fanfɛla la a baaraw kɔni a yirala k'a fɔ ko olu kun bi cɛ ka bɛn bi tarata don février kalo tile 21 ma an bɛ taa Gawokaw fɛ yen nɔ ka marabolo kunnafoniw kun cɛ min kɔni bɛ tali kɛ taji mara yɔrɔ dɔ la a yirala k'a fɔ ko ta kɔni ye minɛ sigida min bɛ Alijanabaja ale kofɔ Gawokaw fɛ yen nɔ fɛn min ye maa caman ye a yirala k'a fɔ ko olu banana ni olu yɛrɛ taara ka taa kɛnɛyaso la nin yɔrɔ kofɔlen in na fɛn bɛ tali kɛ ni tasuma ye nin yɔrɔ kofɔlen minnu minɛ a yirala k'a fɔ ko a ye tiɲɛni caman kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la butigi minnu bɛ a yɔrɔ kofɔlenw olu kɛrɛfɛ ka tɛmɛ ni kunnafoni min sɔrɔla nin yɔrɔ kofɔlen na a yirala k'a fɔ min kɔni sapeur pompew ye ani sifinnakaw olu ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka se ka nin tasuma in ka ale du kan fɛn min kɔni nin tasuma in wulila cogoya min na bugunɛtigɛ ma se ka dɔn o kow la hali bi kunnafoniko nasira la halisa min bɛ tali kɛ lafasali tɔnkulu la min bɛ minisiriso min bɛ nɔ ni ale ɲɛsin bɛ Mali ani jamana wɛrɛ ko ma ani ka se lafasali tɔnkulu la maliden minisiriso min bɛ nɔ ni ale ɲɛsin bɛ maliden minnu bɛ kɔ ka na ko ka kɛɲɛ ni u ka sigikafɔw ye min kɔni bɛ tali kɛ u tun ye laɲini min kɛ u ka waleyaw kan ko o kɔni ma sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka laɲini na kumaba 2 ka kɛ ni o waleya la sabatibaliya ye nin kulu 2 in kɔni ye a ŋaniya ta k'a fɔ ko olu na baarabila ka o daminɛ baarabila min yɛrɛ la ka tɛmɛ ni u ka laɲini kɔnɔna ye o baaraw kɔni bɛ daminɛ ni heure 72 ye ni o bɛ daminɛ bi yɛrɛ tarata don bi araba don février kalo tile 22 ka taa bila fɛn min bɛ tali kɛ jumadon février kalo tile 24 na ko ni laɲiniw kɔni ma sabati ko u na waleya wɛrɛ ta min bɛ taa baarabila wɛrɛ la min bɛ taa heure 96 la ni o b'a ta tarata don février kalo tile 28 ka taa bila jumadon mars kalo tile 3 la ni o fana laɲiniw ma sabati u na taa heure 120 na ni o fana b'a ta dɛnɛndon mars kalo tile 6 ka taa bila jumadon mars kalo tile 10 na ka tɛmɛ ni u ka fɛn min kɔni u ka batagi sɛbɛn ale kɔnɔna ye u ye min bila ka bɛn kunungo ma nin bɛ dansigi don kibaru ale la an sera ka min sɔrɔ Fanta Tumata don kibaru ale bɛ datugu yan Omar Koita an bɛ i fo kunnafoni minnu tun bɛ don kibaru kɔnɔna na bi o de ye nin faamuyali ko ɲuman a dalen don kunnafoni ninnu kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen sanfɛ sanga 47 o dafara nɛgɛ kanɲɛ 7 sanfɛ sankaw fɛ yen nɔ an kanubaga caman bɛ san an bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma Sori Ibrahim Diallo ale bɛ bisimila ni wagati kofɔlen na ka taa ni ka segin kibaruyaw di kanubaga jamakulu ma Magan Jakite Mackenzie ale ka yamaruyaw kɔnɔna la